Ça va. Amala. Ko bɛ cogo di? Wala ko ka fisa yɛrɛ dun. Baasi foyi tɛ yen. I b'a kan. Dɔɔnin dɔrɔn. I taatɔla ye min? Mun tɛmɛtɔla de don. N ko n bɛna foli bila i sigilen na. Ah, tiɲɛ yɛrɛ la o diyara n ye. Au fait o don o la i ni Fɛrɛba aw sɔrɔla ka ɲɔgɔn ye tuguni yan. Awɔ JP, an bɔlen e fɛ yen, an ye ɲɔgɔn ye. Wa an ye kuma camanba de fɔ e yɛrɛ ka ko la. Ah non, vraiment kɔrɔ. I bɛ ka fɛn min kɛ quartier in kɔnɔ yan nɔ, anw de tun b'a faamuya. Ja anw jugu fɔlɔ-fɔlɔ o tun ye anw yɛrɛ de ye. E tɛ foyi fɛ an ka ko la n'an ka hɛrɛ tɛ. An b'i fo la dan tɛ foli min na. Foli diyara n ye. Foli in diyara n ye kosɛbɛ. Ka d'a kan maa caman bɛ sigida in na o ma ko dɔw faamu quoi. Surtout jeune kunda. A ka di ne ye bɛɛ lajɛlen ka dɔ k'i yɛrɛ ye. O ka fisa ni faden sagoya ye. U b'a fɔ ko maa n'i m'i cɛsiri i bɛ minɛ ka di cɛsirilenw ma. O hukumu kɔnɔna na ni aw mago bɛ fɛn fɛn na a ye se ne ma a y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Ni n bɛ se ka min kɛ o ko la n b'o kɛ. A k'a bila hakili la fana ko sigikafɔ de ɲɔgɔn tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na. Non JP, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la anw de tun b'a faamuya mais an y'a bɛɛ faamuya sisan. An ka ɲɔgɔn ye laban yɛrɛ kɔfɛ ne ye n bolo don fɛn camanba de la e sababuya kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la o diyara n ye. Denmisɛnya tɛ maa tiɲɛ maa de b'i yɛrɛ tiɲɛ. An bɛ waati min na sisan maa man ka maa ladi tuguni. Bɛɛ lajɛlen kan ka sigi k'i miiri ka jateminɛ kɛ i ka ko kɛtaw la. Ne bɛna kɛ mun ye sini f'a k'o mentalité de bila hakili la. Ne filɛ nin ye ne ye yɔrɔ caman yaala o kɛra sababu ye ka faamuyali caman di ne JP yɛrɛ ma. Ka d'a kan maa n'i yaalala i bɛ ko caman ye wa i bɛ ko caman fana dɔn. Dɔnnibagaw ye kuma dɔ fɔ ko maa saba de bɛ yen olu de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ ani ka sigi ka kuma. A fɔlɔ ye mun ye? Maa min ye kalanba kɛ, filanan maa min ye sijan sɔrɔ, sabanan maa min yaalala. Ne dun filɛ nin ye ne yaalala yɔrɔ caman na o de kama ne bɛ se ka aw bilasira. Ni y'a ye sira kan a kɛra kojugu ye o ne b'aw ladi. Ni ko ɲuman de don ne fɛla ye min ye k'aw bilasira a ka sinsin n'a ka ko ɲuman ye ne b'o fana kɛ. An tɛ se ka bɛn ko kelen min yɛrɛ la ni sigida in yɛrɛ kɔnɔna na o ye a ka bandenya de. A ka di ne ye a ka fu siri o dan na. N'o kɛra an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ ko caman fɔ ɲɔgɔn ye. JP, i hakili latigɛ o la. Nin ko ni ninnu i tɛ ne yɛrɛ tɔgɔ mɛn a la fiyewu nin y'a bannen n'Ala sɔnna a ma. Ah, n'i ko ten a diyara n ye. Et puis i ni Fɛrɛba a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ dɛ. A ye ɲɔgɔn minɛ ni barika yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. A ka teriya kana kɛ teriŋan sigi ye. Sabula ne ɲɛ b'a la avenir ba de bɛ a fila cɛla la. I ye n ka kuma faamu wa? N y'a faamuya JP. Ko maa bɛ fo i yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman na. Kosɛbɛ. Vraiment nin diyara n yɛrɛ. I ka foli de kun don. Tiɲɛ na foli diyara n ye dɔgɔ. Awɔ. A ye courage ta dɛ. Inshallah. A ye courage ta yɛrɛ yɛrɛ. K'an mɛn. K'an b'o la. N'a cɛ kɔri baasi t'i la? baasi foyi tɛ, i yɛrɛ dun? Il faut a kɛra tile fila yɛrɛ. Ouais, a kɛra 2 jours effectivement. Cɛ a bɛ di? Ne yɛrɛ dun bɔtɔla i nɔfɛ. O don ko problème dɔ de tun ye n sɔrɔ. N taara ka t'o de ɲɛnabɔ. O don na ne de bɔra n ko n bɛ taa n senna yaala. Ara terimuso Fanta ne n'o de bɛnna carré kɔnɔ. Fanta bɛna mun kɛ? Ka taa baga ne ma ko ne y'olu ka chaise fili. Fanta sɔnna k'o kɛ wa? Jɔn fɔ Fanta ye ko y'u ka chaise ta? Walayi n m'a dɔn. Ka n ye dɔrɔn ko parce que ko kɔrɔlen minnu tɛmɛna ko tabaga wɛrɛ t'olu ka chaise la ni ne tɛ. Ne ye diɲɛlatigɛ kuma bɛɛ fɔ a ye. Fanta ne tɛ zoni sabali n to yen ka taa. Fanta ko petu ko f'a ka ne yira diɲɛ na. Ala de farala ne kan. Vara nana ne sɔrɔ yen ka se ka ne bɔ Fanta bolo.
n taara o de la ka taa kangari da terimuso ye n ka kuma Fanta fɛ a fɔlɔ n'a laban ka kɛ nin n y'a faamu mais kana jigin Fanta la dɛ adamadenya ka gɛlɛn kojugu e bɔra min na ani bɛ ka taa min na sisan kelen tɛ Fanta tun kan k'a faamu ye k'a fɔ ko e changé la mais ni Fanta m'a faamu e kan ka kɛ sabaliba ye kana jigin Fanta la dɛ Fanta n'a ɲɔgɔnna caman kana jugu la pour que Fanta k'a dɔn k'a fɔ e tɛ se walifɛn ma bilen a ma nɔgɔn n'u y'a dɔn waati min na ko i tɛ se walifɛn ma sisan kɔni i bɛ sɔrɔ ka lafiya mais pour le moment e de bɛ kɛ sabaliba ye dɛ i y'a mɛn n y'a faamu mais Ivo ne yɛrɛ de tɛ fɛ ne ka musokɔrɔba tulo ka don ne ka sonyɛni ko kuma na tuguni i b'a dɔn n'a tulo donna la a bɛna k'a kunna halisa ko ne ma ko ninnu dabila o ye tiɲɛ ye mais n b'a f'i ye i k'i hakili sigi ni ko min bɛɛ b'a dɔn ko ye e de kana i yɛrɛ paniquer nin ko nin na bilen problème t'a la n y'a faamu mais ne kɔni ye kangari min da a ɲɔgɔn 2 wɛrɛ tɛ kɛ tuguni n ka cɛ ɲinɛ nin ko nin bɛɛ kɔ i bɛ sigi n'a ye ko nin caman bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ nakun de ye ni e an ka taa te min i ka se k'i kunkolo lafiya parce que i tɔɔrɔla kojugu n ka cɛ non n ka cɛ merci beaucoup yɔrɔ i ka kuma in filɛ ka hakilisigiba de d'i ma ara yɛrɛ ye layidu ta n ye k'a tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan k'a bɛ kangari da Fanta ye a bɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an ka taa te min o bɛ sɔn ka caman bɔ soucis la o b'a to yen an ka taa ouais. Bolokolon furu o tɛ laban na mun mɛn i la numéro ta numéro bolokolon furu o ma ɲi fiyewu fɛntigi furu b'o le ka ɲi kana wa maka numéro ta numéro. mun de la e ye ne cɛ gɛn Poupée i ma fili ko i cɛ n cɛ a nana ni worotan dɔ le di ne ma yan worotantigi le selen ma bolokolon n'a yɛrɛ mais Poupée ese i yɛrɛ yira quoi i ese i yɛrɛ yira deniya deniya dendidi ma poyi lɔn bolokolon muso t'i di fiyewu wɛrɛw le ɲa ye Fanta muso t'i di fiyewu i bɛ ne mɔgɔ le kun tɛ ministre la k'a wolo ou bien Gulaba wolo homme d'affaires wolo i bɛ ne wolo kun kɛlɛ di susuma bolokolon muso t'i di Fanta muso t'i di yandi e tɛ cɛ min dɔn e bɛ bali dɔrɔn k'o accuser ko parce que ko fɛn t'o kun ah mais ni fɛn t'a kun ayi tonton furu tɛ fɛn ko ye o ah nin ye mun kɛ ne Poupée n ka diɲɛlatigɛ la ne de b'a dɔn e t'o dɔn wagati min na ne tun bɛ n ka gɛlɛya kɔnɔ nin kelen pe de sera ka ne dɔn ka tila ka gɛrɛ ne la ale yɛrɛ le ko n ye k'a ka gɛlɛya caman tɛmɛ an b'a fɔ k'a ka diya ye caman tɛmɛ a ko le k'a ka gɛlɛya caman tɛmɛ Poupée mo di den n'o ma ka kala ye k'i ɲɛ kala o le tɛ o de bolokolon furu n t'a dɔn han n b'i t'a dɔn sini n t'a dɔn ne dun bɛ nin de fɛ dɛ han awɔ parce que ne ye mɔgɔ ɲɛnama de ma ne kana yɛ tuguni dɛ nin ka ye Poupée walayi o man di la Aba ye mɔgɔ min est ce que e b'a dɔn ɔlɔn de ka ne to n ka degun kɔnɔna la Aba de ye ne dɔn e bɛ ka wariko kuma min fɔ nin kɛ ne ni cɛ caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wari ni fɛnw bɛ minnu bolo mais ne bi ne gɛlɛya kɔnɔ ne m'a si ye ɲɛ la kuma tun tɛ ne ni Aba mun cɛ dɛ Aba de donna ne jigi kɔrɔ hali kɔsa in na ne ba ni ne fa ka banni na Aba nana wari di ne ma fo so kɔnɔ yan nɔ a bɛ tɛmɛ o kan Aba ye hɔrɔn ye wa danbetigi don wa a b'a yɛrɛ dɔn a b'a bɔkolo fɛnɛ dɔn a bɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn bɔ e b'a la ka wariko kuma min fɔ kɛ furu tɛ kɛ wari kama e b'a dɔn n'an furu la n'an bɛna wari sɔrɔ e b'o dɔn mais ni e y'an ka furu dabila sisan ni Aba tilala ka na wari sɔrɔ kɔfɛ e bɛna mun fɔ ne ye mun f'i ye bolokolon muso le t'i di fiyɔrɔw le ɲa ye ele yɛrɛ ko le k'a tɛmɛna gɛlɛya caman dɔn donc ka gɛlɛya la gɛlɛya kan mo taara ɲinina o la bara f'i ye bolokolon muso t'i di yan di deniya gɛlɛma yabi e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ e tɛ foyi de ɲɛdɔn yan ko la ne ni Aba bɛnna kan ka ban a bɛ ne fɛ ne b'a fɛ l'essentiel ye o de ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn a diyar'i ye o a ma diya ye o ne bɛ furu Aba ma e nana sɔrɔ an bɛnnen don o la o an nana f'i ye bonya de kama ko sinon hakilina ɲini tɛ o e ka sɔn e ka ban o an ma dabɔ o kama Poupée e fa ma ne sɔsɔ e ba ma ne sɔsɔ ele ka ne sɔsɔ ko ne ye sɔn ne bɛ sɔn k'i bɛ sɔn fɛn bɛ kun mo den mɔgɔ kun tɛ i m'a kɛ dɛ han ele tɛ de ne le tami bɔ na n'i da b'ale furuko kuma la o kɔ ne ye kuma ile kuma et puis i lɔni y'i tɛrɛmɛ kan komi n y'a fɔ ko deniya le kan ja deniya tɛ kan bo ja e ka ko lɔn n'i da b'ale furuko kuma la ko n y'a ye yan a b'a fɔ ko k'a fɔ ko
a don ta bonte anya ye ya mbra fi ntebolo ko ndero bi ntebolo ko ndero sini aha mo ke ngalo bembolo biri woluma ali sini i sona i ma so an ka ni furu in bɛ kɛ e mana sɔrɔ an ka nin ko in dilannen don wa e mana sɔrɔ an ka nin furu in sigilen don i sɔnna i ma sɔn a bɛ kɛ awɔ a bɛ kɛ o kuma tɛ awɔ e bɛ kale ma o de a bɛ kɛ i firi lo hey bolo n t'a dɔn bi n t'a dɔn sini Non, c'est pas grave. C'est pour... Il y a essayé qu'à y aller, mais... Je sais pas.